Lebo nyame. Ha? Ikungoro ta ikana jeke. Akeme na ni ere binto tene. Nyame. Ah, monu. Ne so nga kwa fi sample sana. Ibina sama da na. Ah, era ma fo na so me da ro na so me. Ai na sama pante. Ni mi de ka protein. Ah, to go. Ah, mo na do bala. Ya keme fla fara. La belle. Na so me kema wa. Parce que embargo ku me. Na ma embargo mi la san. Iti ji dan kema na ni. Le boy tenga keme fla fara ka ma war dafa. Embargo wuli la ka boy no. Jo ya fe ko su kono fam no ya. Ni fe mi ma fara su kono fam ka bi. Foi ma bala embargo. La belle. Aka pare nun tena ni na ram sa ni juma nu. Te bone kana so na tu ne ya fam. Ni ne be mi so ko tobi. Ma chama ni tena na bara bara. Elebo. Ni ta to ya. Sabali de. Name. Mbi deli au moins i segin to ka bo bara yaro la. Tulu litri kelen dron a sansugo kono. I kana sama mbi deli. Ni na adam na am be kala. Ha? Atule an yef li kontashi do ni. Ndara bara. Ni be musa masa. Ni be musa so kono. Kemen nani. Ni tulu litri kelen sa. Ani tulu kasugo. Ni wo shiti sega sa. Ha? Akera bare koi Cheo atalaje ni balma keo. Ay muso de me koi. Ha? Ni duna su kono foi de te seka santa do mina tan ni do mi yere la. Anga laje nyom bulu. Anga laje koi. Akera bare ni ko ni tan ni wori ni se. Na ma no. La belle. La belle. Na. Ngadunu be. Ngatulu be. Bimso. Ichere be baro le bini joke na ki ikatulu be mi. Ali kaseni nyamma. Nte dan tulu ma. Me tulu glaise ne tana chogo sonu. Ni jone from na from adu mo. Nche. Chefo. Nche folo kana mu folo. Ni folio. Ima fo ko mi fo ni fo fene ko re. Ne ko daga tunu me. Lebo ngatulu. Ne ko ebe ne ko ba be so ne ko. Nduma kuma jugo fo de. Ipoto nye fengele mfiana nyonyi ne galekila. Fanu no me nyona le koi. Tulu domini dumande tulu ko de. Tulu ko numa de se la ya. Tulu be se ka sani. Aya bisa. E masani. Ne ko be kan dara ni na. Oh. Mo tulu de se ka sa ka be sa. Aya bisa dere. E ma fo ya ka bisa. Amaro ko wulo. Abisa. Ni ko mo tulu be se ka sa. Iya na bo kuma le fo. Oni tulu ko ikele. Ko ne kun be tulu 5 litres bidon sangara de ma. On prix doublé là. Hein? E ma fo yala. Ibi tulu drondi. Tulu. Abe sa boy bidon me sande. Nani ma tulu sande. Uli kana tesi. Fo uli kana tesi. Were jera tulu. Ko katesi. Ebe te ko nyero ni na temina ko ka je ka blar mor sa famina. Muna? E ba don ne bora ko na mete de ni. Nta kalama. Nyake. Nta kalama. Me bora kalama temina umbe armor sa fa. Oh, teni fenju meni bita. Teti sega minni ne ra. Jini sugoro. Sugoro te. Sugoro ti sega sambien ko. O kuma bana peu antu ne te sugoro tana ni ga tembi. Sugoro tana de be nyela bli. Mwana ni o sa o kerebete. Obe ko temina. Iti ka temina si armor sa fa. Temi ba. Ne te kulunga kuma yego. Ne te muso dron kuma yego. Na tutu ma wuli ga anse do Nicola. Jebe ka tata ka bolum kanta. Dale. Ni tuti di besera ga ne ko ni ta. Abijam sula ko yo ko anse ke tu mbo kado.
Aïe, tu vas recaler du canal, ça m'a arrangé pour rien. Oh, blé, là. Bonsoir. Le beau, il faut ça. Bonsoir. Ton foyer est là. Depuis 15 ans, il est dans la ça. Eh, comment me? Nene na area. Kabine ala den kuma dum ni ese mbora no duda fa ni ese kuma. Ala be. Le beau ça va ça. Ka sabali to di mo furum so bo de ala den kuma dum fo sisa ko ka sabali. Me sabali to di. Ite ni nga mi be fo. Ha? Afo ne mo hume. Ka bojiri bula kana ya no ai ka ba ko dando. Ene mana taxi ti go taxi ti lanjo. Iya kile bala dum ne la kana do taxi ko ka bojiri bula ya kana kemme sa. Ha? Nga bi ne mana mo lanjo bidon dana. Ka boye jiri bula kana ya ni kemme wo. Mo me ka telephone na. Taxi te soro be ka wele telephone fana ne te soro. Ha? Ko fena na abdu me ko na de fo itala. Ne ko labele dora na mo fana de la. Bolo sa. Shube kurana do wa taxi ti O de dora. Imagine ka bojiri bula kana ya kemme wo. No bol fen de taxi ya. Ite moto taxi ta. Ebo nyodo. Ah? Presque la même chose que lui. Andu ngado e ko kone ka do taxi de kono ko be ko ka. Ima ya security ni fo bi jono ni ko. Uri kama ndo no ko suno berete sa kuma ni mina nche ko. Ni bere kila bere yelde mo. Chefere ya rade. Ka kela do ne ka kela ne. Mais est-ce que ta kumbo? Hein? Eh bi la be kuma do la inti alinti yebe ko ka ta du wono di. Oh ni to la be ngona si. Oh, les to qui l'avaient pas. On a quand tu as joué au même comment finir là comme oh, aïe le bi mo fin ma do la so a to ko na ko. Sine la ro finin ne ah ni na. Mais bien après ça. Oh, et tu me dis comme ça. Fifi. Oh, on se met donc. On a watch ma na na sina kana do ko ngon ngono. Oh, mais le wa kile ndi me ko chuma. Donc akana sina wo. Wa kile ndi passer. Ya ni sika so yake meshigiri a passer. Oh, kema fila abo do jisma na sara fe. Mam ngira mana jisma kema fila la mi ya sika so che. Eti na mayo. Ma chama ya do. Wa kile est-ce que argent de poche de son. Passer de dame na ça. Sika so kana. La belle. La belle. Eti ça va. Argent de poche wa kile to. Sika so passer. E fo mana mare. Wa kile ni kema fila. Ele wo. Kujuri. Wa kile ni kema fila. Wa kile ni kema fila. Awo kana siga. Outro ano na Ele me ka finyana. Odo chani ato boto flen lasi. Non. Lasi don kenna na chwa ka bosika so ko wa kile ni kema fila. O fana ko yeke meshegi ni di. Ya ni sika so che wa kile ni kema fila. Akero yeko eta kama. Eh, Allah. Ne ko ambe katamini. Ha? Ah, mana ga tuwo tuwo wakile ne wengu mena wakile di ma yere be kema fila fa. Amekla ka nya. Amekla ka nya. Ne famba, e ka ne famba. Ano fana dun dam. Ah, ni ko ngira barade. Amana fi kuma be Allah ban yi musori. Ni ko yi mu kema fila fila da. Kan sa ko ni ma ho. Mo ngira wotin sake. Na ga ta changer de.
Il fallait bien maman, je vais qui paraît que c'est ça non nota. Ma que John ngoro nete. Boli poti kono kono. Katami. Mais la bien katami. Non, il faut la belle. So on so kono ni on parle ni etandro, on ga ka odi nyakoro. Kana sigola. D'accord, ala ka kanuto. Libu. Ne bora butigi la sano, ngani ko shi fede. Bila ko tembe ka jatemne. Anga ko felenki. Demsenu di kelme kan ke geren sigi yoro yi dibi ni nay c'est la belle fana la sabali sa geren sigi ko jugo wa ha ifana timiri doni mom na fara be geren sigi no min shipu jinna man dox mi bulo ni no do ni na to la mo ni mena to na se sigi ko ro na sa ifele meke ibi ga nyina min ko fale na kuyi an kumbo beke anga klina mais il va kalama kuma ndo la ere ba ifone be buli kan ndo ila an bisranga gere nyoko na ya fona ra mo eche mo ne tengi ka tuira ko re mais si san dimsen dibi na eka ko fe ya nunu be fen sugu bela jelemi iti miri mi fen sugu la o ba be do cigarette shisha ko di pew ana tobe awo o so mano sini bembe fere ka dunia do ko fera na abe usare dimson ga siga tu chibla je ko pe maka ke mana ko dore jemi shisha mi drogu kuntanta blomi hein est-ce que masa were ben kalama wala nyini ngal kanga kakula wake anga kare kunina so min beta double mani awo koko laban yere chogoro bayin a impliquer le to gum na sigira kula o dingeni mbala o dinga bala a dingeni mbala nyere nye ni ya sega chogoro bata kalama ata kalama ma muso ba kalama afone de afi mo de cheto fleni to godi lebo sabali imana kuma kiki kaka togo abena akoro jugu kongo muso la belle sabali ni de sera jugu kan les 99% ba kalama afone de afi ni de sera jugu 100% iba soro cheta jojo rola ni anta kalama me jojo la to e se ka ko kalama ba de bu ko do kuma ba o de be ko nyagamu no te ni abora kalama ka afane ne fu be sera dana kabina masiro jo na ko ko de sigiso ka damne 6h ebe boy ka so e do ngari wati ni 1h du matin te 2h ebe boy de ko raka kana kuma ke kore ne ma bosso kana chauffeur ebe lafia na ebe se ko lafia so ne se mbora kumala ebe se ko lafia so bidon ngani takabole ne ko ma do redo ne be se chorba mo mi me fe ba fanya ne dimson kani ngwale ya juwi na ma janjoro la abita ka mbolo da ala kan kishi hai chara la duguni jare no bi kanyoro ke kere tete ali mo be se ka drome tandima do te se ka karga drome kelendima chara la natural ta bolonna fali be sangue korore ala kan to sutra la zote lebo la belle bita kele na kuma ya che bo kele na kuma te ga abeka to godi ka bo du wona kan shuru kuma kai kele na atonga kuma suna mai wallahi nami ni bote boutique la comme ça no bana iko ko toke on tara boutique fa na sanyo maso mais muso nu fana be mo to faga ka sule faga du mase en ala che ka dutigi ni tige roni kile o ya sigile hakilna tigele kala no boro bla ko ka ba en ala che no foto ko nene ni on ta do be kama iko ko ka toke ntara boutique la sanyo de maso na no finyana ko gele sanyo maso do godi sanyo de boutique la abe boutique la re warde mindi o de pe aso o ta so to ro sanyo joli Chloé Kemeri ko joli keme yame o sanyo bora ko kangana ko kan to godi depuis quand sanyo ni kabauti sana ya refe ya no sanyo be sana fe ya o Chloé Kemeri o re jati ka de o ko na malo joli maroko bishegi mala keme bala ça dépend ne kabago kuma da bien malom be bo ko kangana o so nga dini an rebe suman sana an fe ya chara la
ko mɔgɔ kana k'i sigi ɲɔgɔn ma jugu ye. N'i ma da la o i tɛna an ka taa butigitigi yɛrɛ la feere sa. Ayi a ma se ne ka tagali ma. A gɛn fɛn wɛrɛ bɛ kɔ a la min tɛ ne ye. Baasi tɛ. Jamana ɲɛmɔgɔ wulilen don k'u cɛsiri. Maa minnu bɛ ka gɛlɛya ta ka se jamanadenw ma ka fu siri a ko dan na. Mɔgɔw ka ŋaniya juguya tɛ dɛ. Ŋaniya juguya tɛ dɛ nka ala k'u a dugu gɛrɛsɛgɛ la. Togo in an b'a kɛ cogo di sisan? E bɛ ka ne darabɔ da. Ɲininkali don. Ne ko e bɛ ka n sɔmɔ ɲini da. Yafa ma a tɛ kɛ. Labɛn i tɛ dan to ma o i bɛ sankɔrɔba de tobi. Ne ko papa i tɛ se k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. Bonjour papa. I bɛ don mɔgɔ kan hali ɲankuma karisa ni ɲankuma ne bɔ dɛ nin. Bɔra busan yɔrɔ la. Mun. Taba shisha taba. Est-ce que ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ gouvernement kɛlen ka décision min ta shisha ko la se e t'a kalama e t'a kalama komi ba de bɛ k'a kolokolo n'u ye tigɛ da e papu kan diɲɛ don o don. Mun b'an lamɛn papu. E nana. I bɔra gɛrɛn na. Awɔ bɔra gɛrɛn na. Ne bɛ. Taba n ka bon taara busan na. Ni kasa ka di. Ye lavo ye. Lebo mun b'an lamɛn. I b'a fɔ lavo wa hɛrɛ b'aw sɔrɔ a la ye. Papu bɛ ko kolo min na e de tɛ k'a kolokolo. Ne bɔra sunɔgɔ de la sisan o mankan yɛrɛ bɔra k'a lakunun de. Diɲɛ kuma tɛ ne ma min fɔ e ye papu ka shisha mi ko la i bɛ wari d'a ma a b'a dogo na a b'a kɔnɔ ko n t'a kalama. I bɛ ka ko dɔw gɛlɛya sa n'u ye denmisɛnninw de ye u bɛ sigi gɛrɛninw na u bɛ baroninw kɛ wuladaninw fɛ a ka shishaninw min u bɛ mun kɛ a ma fɔlɔ yan la koyi. N'u bɛ shishaninw min sosi minnu sɔrɔ a la. Kana nin ko gɛgɛlɛ faransɛw b'a min amerikɛnw b'a min a ma fɔlɔ an na. Ne kelen tɛ o. Faransɛw b'a min amerikɛnw b'a min olu bɛ min o ni nin ye kelen. A bɛɛ tɛ kelen yan. An ka denmisɛnninw kɛlen don ka technique wɛrɛ de sɔrɔ shisha ko nin na. Cogo di. Shisha taba bɛ bila yɔrɔ min u bɛ drogue mugu de kɛ yen. Buteli kɔnɔ ji bɛ kɛ yɔrɔ min na u bɛ alcool de kɛ yen. Ni fa ma wuli denmisɛnw na mun bɛ wuli o. N y'a to ala ma. Gouvernement tɛ ne sago k'ale bi. Ala o b'a yira k'a fɔ ko papu fana ye don min o la e ye fɛn tɔ ninnu min yan. Papu a fɔ n ye sa e ne tigɛ to kɛtɔ filɛ in kala ye n y'a to ala ma. Ne kelen de bɛ nin kɛ ne kelen de bɛ nin kɛ an bɛɛ de bɛ nin kɛ. E kelen de bɛ nin kɛ ni wulila k'i jɔlen sɔrɔ n kunna. Papu a kɔrɔ k'e b'a min. N ko kɛnɛma so kɔnɔ wa kɛnɛma. Laa ilaaha Muhamadu Rasulullah n y'a to ala ma ja mɔgɔ ɲuman kɛtɔla bɛ k'i jugumankɛla ye koyi Lebo fo ne yafara ne ma ne tɛ nin bɛɛ dɔn a la dɛ. Ne kumana n'i ye ka dɛsɛ donc i b'a kalama. Ala sisan denmisɛnw u bɛ min dɔn yɛrɛ anw yɛrɛ t'o dɔn papu tɛ yan tɛmɛ i ka nin bila kɛnɛ ma fɔlɔ bɔ n ka so. Ala a fɔ sa k'i tɛ nin sugu ninnu kɛ papu o tuma e t'i ka avenir lajɛ ne b'a la ko i bɛna papa dɛmɛ don n'a nataw la dépense ba in b'an kan a tɛ kɔlɔkɔlɔ dépense la ne ko n k'e bɛna dɔ kɛ don n'a nataw la e bɛna i ka siniɲɛsigi don bɔgɔ la papu bɔ nin ko ninnu kɔnɔ sa kana n malo sigida la a fɔ n ɲɛna k'i bɔra a kɔnɔ. Nin bɛna kɛ sababu ye k'an ka gɛrɛnsigi de dabila wa. Papu baro bɛ kɛ ka sɔrɔ ninnu tɛ sa aw faw ma baro kɛ wa aw faw tun bɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ o ma kɛ tan dɛ. Tɛmɛ don so kɔnɔ nin y'a bannen e ka gɛrɛnsigi yɛrɛ an bɛna fu siri a dan na. Alhamdulilayi koyi mɔgɔ fila halala so kɔnɔ n'a ko kɛlen don ɲɛna nkalon de ye n'a fɔra ko san kun finna i ni jɔrɔ de don i ni hami samiya mana don dɔrɔn i bɛ tɔɔrɔ de daminɛ nka nin y'o bannen alhamdulilayi ala ka nin nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ala ka bɛɛ ta nɔgɔya ye n'a ka kalo ninnu lajɛ fɔlɔ n'a sera bɛ cogo min na a jɛlen don halisa fɔlɔ a bɔra ka joli sanga o t'a la dɛ hali tasini kelen tɛ fɛ a ka kɛ n ka yɔrɔ la n ka filɛli bɛ cogoya la dɛ Lebo kun foyi ɲɛna sigi yɔrɔ in na ka sɔrɔ a dun ɲana a la dɛ a ka tila ka den wele a kana ji dɔ kɛ nin kɔrɔ ale yɔrɔ damu koyi labɛn Lebo e nana
Jigi. Nemi. Mungara. Nga yoro Joshitu ala jigi. Mena dinu wuli sakala sigi femika. Nere ngena ngone potugu ba do reke. Ini ka samara bogoma. Ni samia dona ina bogoti ba yoro la. Ha? Samara ibo. Ah bi muso. Kan halala wariko. Kan halala terasa. Kan halala tujo. Kan halala karodaka. Poni samara te donga so. O bekera koy. Ina samara imbe bo. I halala sojo ngai ka do ka fo ko tigi wara de be so ina bi mene ni shite kele awu ni be sege ni ko ina ya koy yoro nettoyage kola kola te koy samara imbo suno iba do seza ko tigi wara be so la mini te kele satisfait sage mi sege disa ni na nasoro kuma relation yoro damu wallahi in ce koy ko kelini yidi duni bayn ta bonga dum be hamini ni ala yo no ya anga fo ala ni ci tiendo anga do gefena nyoma to yala ka no gambe ya rabbi rabbi ataso ala be bararo amala tan ala ye jara alhamdulillah la belle sans film pour la belle tara mi tuni sa la belle na le mo ka le wole ne be ke wele ke sans film ko ne botami Como kono? Fosse dia kono ke? La belle. Rabe kuma ka fo mo maka. Fosse fana ni mo bonro. Ni mun ke tukuni sa. Fosse kono na ni mo bonro yo. Ni mata boy ba bomi. La belle. Bila ko to yo, dibiri ambe yordo ina. Sambe findro amberi be bonanga nyama ikana to dala. Wajibi na bitana koso koso. Neko angele mana dum folo na emu. E ma fo tare alhamdulillah. Ko fo ke sokura damu. Sokura damu. Emi be kayoro koron fo fosse be ya. Fosse te mo fosse boku ya. Ni sanna na jibe se ka tema ndo ga to na. Abtu ga nyama boro to woni. Ile ga ko ni gele wa. Doni bi dala nyama ni doni ni ya boy dala ibi lafiya di. Ebe doni ta ga bi dala ka ta da mo dala. O tewa. Ne tara nyama bon fosse kono mo jibe ta da mo wala de bara. Ni jima se ka ta na ni jikere nyama yoro bloqué. Mo jibe wala ka ta ko mo ba. Ni ko be do ala be. Sa to no taba do so. Ai ijole bu na manya ka fo ko ni be ba la chena mo ten be do ala de. Intara nyama ingo fosse ko. Mbeta che kana le. Ai ala ka so afin. Ta che tuna sana na buli to. Amo kena sasa. La belle. Oui, allô, la belle. Oh, Lébo, ça va? Ça va, Dieu merci. Eh bien, ça Ne me sauve. Ça n'y a pas il t'enga fenêtre ou d'atougou. Ça n'a pas donga sokono. Mais elle est mon atougou qu'on a albi, hein? Lébo, mais allez ça, ça est de bika and dame net en tombé à makono doni na temena. D'accord, Nam. Muso ninnu kɔni depuis ala den kuma dun bɛ bɔ ka taa dugu kɔnɔ Moi, c'est lui dans tout ça. Lébo. Oui. Bonsoir. Bonsoir. Ça va? Ça va, Dieu merci. Monsieur Goli. Et en ville? Alhamdulillah, ça ne correspond pas à ce que nous avons. Il y a une fenêtre de tout. Eh, mais le gars est là. Mais vous l'avez dans son Dieu son nom. Lébo! Ebe
balo sango nte finga ne to sokona ko jiga to sokona ko be ka to ni man dabladi sisan dron sina kana mu sokona na indajile ne nyakoro ka to am sugu ni gesa sana sokura ko ni abi ninga jura ko ni bete ni soro ko kele ni barala na de alhamdulillah anga ala barka ala ka no no be ala jene ni dara et c'est un changé c'est bien que d'accord era nouveau era jam quand on va me pour la jatande ok revue de la presse t'as changé pour ni to rawa flan no ngone wallahi tuna yesu karawati est-ce que waro no ga baraje o ma ko me jaw no la belle ne ko ene ta sana nyebi sana ke ntenga dongli fene la me et ta le téléphone mai sangoro di boni ko ke sokon na ina bi do soro ga fo me to soro ga photo wodi téléphone mai sangoro parapluie no safara be mena mai sangoro appareil électronique mena chama be mai sangoro ni ko ma de ko me fo ni fengele mi rembe ko ngana njogiri ko ko ni sambe na e be yirita do mais téléphone ta fo le fle ni ne era de me pousser ka black mana ka kila ka joko le boga kuma ka ta ne ba ma dogara do ni shen ma pousse me abe parole nga poka téléphone sur le boulot tout mal parce que clôt ti men so na me wala so mai mo sa so mai baba wala yala gali mani adi ma ko ni ko ma no ne mina nya folle boyana sa reste lembe salon wana na gara chuko na dron ba nya finyala vraiment du courage ama no on to shila kambe wala fa ni so bin ko isam ya mana kuma be ba me ko dore ka so bina jofna so bina to mami ke ali de kumbi kan wole sa mami jume nkuzini mami mimi ko da bunna cho wera de kodo koda buni so bingon fana kama na ganya sa mami ko de ko anga nyale man kunu samba mina o de fleni ka alaka demba ya kula kenama parce que so beri sira mushira kenama ko fona mbala jega shiro nduma bon e cousine tene cousine ya iba la jebe den bla chambre d'amis flam na arranger na so be ko kono waaw mais nous ma faire que koda buni so bingon c'est le même problème. Et puis, il y a un nanga tobera. Ou clara ka kofolo n'fere watuguma. Olu fana nana ke étage bajo ni villa bajo we. No so ma bi mebi. Mais jagwa ni jiko nana. Jibe teka sera ni na la ko wala ka do fanda uma. Wa fo ya ko jita volu sera korof la de. Kuma do no côté mena. Mais chala. So kuinde, so jo kuin. Nama ko jatemne. So de bega jo fam perfect. E fem biur terrain de gara fere yoro aya. Ne rate ga joro sa kena mene bulu kana na dojo yi. Kena do be bulangal magar ko ga sukula sana nga ya soro. Kena fere lemba. Mi boy iye la belle. Ikunlo in fere lembe tukumina. Ko to wodi? Ne te ga sira ko na dojo ikunlo. Kunlo in fere lembe ko yi. Ne de ko ki cousine be na ya. Où c'est de là? Ne ko ngere la sa ko in fere sa. Ni ga mana mana ko ne gete na. Bataro le numero la aussi était bien. Le bonne kulungere la sa. Mwanga tit kulungere do. Kulungere ke cheife. Lebo. Oui. A fo de majala sirin selenteni. A fora asira. Ijone kanga devi ke folo ka bla lebunya. Wallahi, ma so mana fe fini. Cho. Tema folie refena bi. Et c'est dema folie en tout que les génies. On se voit que les génies ou le vaccin avec 25 000 francs seulement on se voit au giro 25 000 francs broudé en haut que broudé autriche sur ma d'affaires là non non se voit donc à ta mairie là autriche 75 000 balles ça les en fait les termes sont nali pour que dominer Europe ni même au service mais fini fini bazin walma il a vraiment des bazin parce que il y a wakati ni fena na wa mugamboke
a gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ wulada fɛ ne fasada wagati ala n jɔrɔlen no fadenw ɲɛna ne bɛna fini min don n'a fɔra ko labɛli bɛna bɔ n bɛna demi min don lebu ka labɛli a y'a to ten sa walayi ko duman an t'o kɛ ordinateur ye jɔ bazin ka ordinateur sigi a kan an b'a commandé ka bɔ yɔrɔ in na 200 000 an b'a commandé ka bɔ Dubaï o ka ɲi jelimuso ne ka jelimuso minale ani fɔlikɛlaw jelimuso ta bɛ se ka kɛ 40,000 b'o ban fɔlikɛlaw 20,000 caméraman 200 olu ta géré olu ta man gɛlɛn walayi 200 b'o géré ala a bɛɛ lajɛlen sisan sa 750 000 je crois kan ka belebeleba kala dɛ est-ce que a man ca n'o ye yɛrɛ labɛn ca n'o ye dɔɔnin dɛ a ka di wa wala a ka di wariba b'i da yan bi dɛ ok fɛn a ma se wa kungo in ma se de kungo jumɛn walayi n ka denba jalasiri kɛ ye fɛnɛ sa i man ka ɲinɛ o dati ninnu kɔ sa a bɛ kɛ cogo di kow ka ca o ka fɔ kow ka ca o n tun bɛ devi yɛrɛ de kɛla sisan kɛ k'a bila e ɲɛ ɲɛtɛ a ma ca yɛrɛ n y'a nɔgɔya yɛrɛ de wagati ka gɛlɛn cɛw fɛnɛ ka kow ka ca donc n sina ka sɔgɔmadafɛ borode ye Autriche ani wula fɛ yɛrɛ n bɛna fini min don yɔrɔ kɔni n'a fɔra ko madame Lebo ne bɔtɔla ni demi fo ka kɛ koba de ye walasa jugu minnu bɛ naja don fo jugu dɔ ka bila ka sɔrɔ mɔgɔ ma kuma fɛ wala n y'a kɛ ordinateur de u ka bazin dɔ bɛ yen i t'a kɛ climatiseur de Lebo sabali sa o tɛ fini tɔgɔ ye sa ordinateur in ye fini tɔgɔ de ye a ye komi ni jugu cayara funtɛni bɛ sɔn ka wuli ni ordinateur ka ɲi jelimuso n ka jelimuso min kan ka na an b'ale ta kɛ 40,000 o ni fɔlikɛlaw tɛ kelen wa mugan b'o ban caméraman ye 200 n y'a bɛɛ de f'i ɲɛna tan ka 40,000 di jelimuso ma ka fɔlikɛla caméraman 200 olu ta man gɛlɛn sa a bɛ kɛ ten ka kɔrɔ olu ta tɛ ye wa an b'a di wagati min na olu ma a tɛ ye ka ɲɛ n'i dun bɛ jeli n'i bɛ faro tɛ i ma yan mɔgɔw b'u sigi f'u b'a kɔnɔ labɛn ne yɛrɛ ko b'a kɛ labɛn n hakili la 750 000 don mais a bɛ se ka kɛ a bɛ caya n'o ye dɛ yɔrɔ a man ca dɛ ayi a man ca labɛn n b'i dɔn mɔgɔ min a man ca i bolo 750 000 wa i b'a fɔ dɔrɔn Lebo ɲɛna a b'a kɛ de hali suko ni dugujɛ t'a la labɛn Lebo ne minɛ ne minɛ ala ka furu ni si bɛɛ ne mɛ i y'a mɛn passe ya Lebo kɔɲɔ don nin ne ka taxi passe ya ou bien jumɛn n'i ye taxi passe bɔ a la i b'i ka jelimuso sɔn k'i ka caméraman sɔn i y'a mɛn Lebo Lebo ye ne malo Allahu akibaru i 750 000 kungo la ka 2 di ne ma i b'a sɔrɔ a bɛ tulonkɛ de la Lebo ye ne malo fadenw ɲɛna ka ban ne bɛ nin ko kɛ cogo di n kɛlen ka n jigi da cɛ kan 2,000 Allahu akibaru mɔgɔ man k'i jigi da cɛ kan Ala ne bɛ n den da jɔn kɔ la Lebo Lebo ni e ta cogo bɛɛ cogo di o kuma n bɔra ka kuma min kɛ sisan wari ko kuma min kɛ sisan i nana o kɔ labɛn ekɔli ta sera koyi kunkolo lajɛtɔw ka ca vacances-kɛla ninnu yɔrɔ sisan da wɛrɛ k'a lajɛ i b'i débrouiller n'o ye fɛn min sɔrɔ nin ye jɛgɛ de ye jate kɛ 1000 dɔrɔn Lebo dɔrɔn 1000 de dɔrɔn labɛn o kuma e hakili bɔra mɔgɔ hakɛ min b'an fɛ yan Bintu bɛ yan Fanta Umu Jɛnɛba ka fara Musa kan mɔgɔ 5 labɛn ne k'i ma ko ne nin ye min sɔrɔ o ɲin'u ye Lebo i fɛnɛ sa denmisɛn ninnu kelen-kelenna parents u bɛɛ b'u jigi da k'a fɔ k'u bɛna bɔ fɛn dɔ de u bɛna bɔ ni fɛn dɔ ye an fɛ surtout i b'a dɔn kasani b'an na fo mɔgɔw ko u b'u hakili lajɛ ne ɲɛna ko denmisɛnw bɛ na balima sira taama de don ɲɔgɔn cɛ taama de don mais ne t'a dɔn ko fɛn ɲini sira de don dɛ denmansa minnu bɛ k'o bila o kunna vacances kɛ ninnu ma labila o kama dɛ donc a kana to k'o miirina ninnu bila o kunna e fɛnɛ baaraw wulila i t'a lajɛ dɔɔni cɛw fɛnɛ aw fɛnɛ a lajɛ dɛ
mɔgɔ bɛ tɔrɔkɔ kɛ baara tiɲɛ wagati min n'i dɛmɛ n'a wulila to i cogoyaw fana yɛlɛma e bɛ ɲinɛ min kɔ baara wuli ani ka girin ka don kow la kelenw tɛ ko bɛ ko la ni ne yera la sisan o cɛ man ɲi dɛ ni ko tɛ i ye muso de i ka musoya fɛlɛ fara nin ko kan sa labɛn ou bien n bɛ labɛn min o tɛ de ne b'o ka labɛn ou bien o tɛ de bon i ye ko ye sa wa n na taa n débrouiller ni de eh ni muso bɛ ne kɛnɛya sa ni ko tɛ ça c'est la belle awɔ d'accord n bɛna baara yɔrɔ la fɔlɔ ok donc bonne journée allez bonne journée à toi aussi prends bien soin de toi i ka don joona dɛ il fallait commencer par ça d'accord allez bye bye bonne journée. Nuanya de woguna ay kapla pere ni duma no guninda na defala Surtout à Sokolama. La belle. Et puis la mandou. Tu m'as abordé. Munina de kana. Ere kama kaniga plat pere ni di mati. Oh. Kansia. Oui. Tu vas manger avec lui. Mais il y a du drone qu'on avait fait. Ah, mais. Il faut m'en avoir long à gagner là. Comme d'habitude. Le boulot. Léo. Comme il est là, Célie, elle est sur la Vincent a fini son coup. C'est fini. Elle n'est pas. Mais donc, elle est son année en temps faire le rang à Kaba. Vincent a mis 150 000 pour voir pour. Quoi, Johnny? 150 000. Oui, on a mis ni basé nous mettre au tagalaje. Mais c'est que tu m'as dit que tu n'es pas basé. Ni à tu l'as mis ici le Nino Louis, c'est ça? Il est beau ici. C'est lui. Ah, il fait ça. Ah, donc les bêtes mieux au Kumadea. Il est beau. Ça va ça. Ni trop béqué ni nous n'avons pas la voilà c'est que hein? Il est trop que nous n'avons pas. Kakla na kuma ke kan ngunan ni ke bonna. Ah, ni duma anyalabo ikanyalabo parce que ni fini komani kawa. E bi se ka funu kuma nge to di e ma fen fonne. E bi ne kuna warda don. Mo de le no de la sa, hein? De le no de la. Situation be se ba kala mo. Ne mu fe, ne ma fanga na ko bere ba ma. An sa ko masiga nyana bode ya. Na nyina bode ti ba kala ma. Ha? Suno nyemu yusare me sili na kasilia iti kurutu ikafendo ufana nyogonka suno sigira ko kwa ko kalama ambika nyogon sutranga sili la bebe yere la belle ne tinga ko ke mo kama ko ne be nga ko ke nyere de kama ni sini dama ila kama ne be ka ke pour que mo de ke i chesra fe ni mana midi anga uniforme tige tobli ke yoro la bebe uniforme ça c'est pas un problème uniforme de solo on fait une forme de son. Et puis de bain, ne vient ou laquelle on connaît même France. Allez, c'est là où c'est la tour de Msano n'a jamais venu. C'est l'ignorant, la nière n'a pas spécialement. Au moins, elle n'a grâce. Quand elle est poussée.
Quand elle est boussée, à tout cas, qui est à toi, carrément. Ne y'a wele se bena mun fɔ e tɛna fɔ ko parce que ko ne ka baara tiɲɛna na han ni ko ten n b'a to ten n bɛ kɔ o kelen ye an y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a laban ɲɔgɔn fɛ seliko in de kama n kun y'a kɛ dumuni i bɛ se ka kɛ sisan n'i bɛ fɛ ka dumuni kɔni kɛ wari kɔni dili kuma tɛ dumuni kɛ kuma ye han ne de jo t'a la dumuni in kɛ sinon kɔngɔ bɛ na ye ne b'o dɔn fo n ka appétit kun perdu la k'an pari ka na n sigi ta an ka nin dumuni ye ɲɔgɔn fɛ Lebu tiɲɛ don dɛ yɔrɔ sini n ka tɔn cɛ i hakili b'a la kɔni fo koba de ka kɛ sini dɛ mais tɔn cɛ ni koba kɛ bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la dɛ an ka tɔnba siɲɛ tɛmɛnen na an ma tugu u ka tɔn cɛ yɔrɔ la o ye kɔngɔ de dilan ka di mɔgɔw ma o de se b'a ye kɛ ne ko n ko tɔndenw ye nin lagosi an bɔlen kɔfɛ bɛɛ bɛ ka bɛɛ lajɛ an bɛ yɛlɛ la musow ma k'a lagosi kɔn kɔn mais min se tɛ i bɛ i yɛrɛ bila o la ou bien a ka tɔn ye tɔn modèle jumɛn ye ani tɔn bɛɛ ye kelen ayi kɔrɔ n'a ka tan sɛ walima kami ka firiti yiran k'o d'a kan si ou bien an tɛ saga don furu la o fana ka ɲi o ka ɲi an ka saga don furu la donc sani ka wuli tɛ wari di n ka taa sagako ɲɛɲini parce que sagako fana ɲagaminen don sisan dɛ bɔ sabali sa e kɔni i tɔgɔ ka bon ni ma sa ni mɔgɔ ni hali ni kana kan kɔrɔ ta ni nin mɔgɔw mana nin mɛn sisan nɔ k'a fɔ ko e bɛna kana to ka kulonkɛ kɛ ni nin sugu ninnu ye sa labɛn yɛrɛ bɛ kuma dɔw fɔ quoi sisan yɛ ne yɛrɛ bɛ ka hésiter fini dɔw de ni ɲɔgɔn cɛ n'u nana sisan yɔrɔ kɔni f'i k'i yɛrɛ yira dɔrɔn an bɛ so kura kɔnɔna na comme i bɛ sen kɔrɔ quoi f'an k'olu yira dɔɔni quoi donc n bɛ ka hésiter fini dɔw de ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ taga ta ka na i bɛ choix kɛ sisan n b'u accueillir ni fini dɔ ye wula fɛ fɛnɛ n bɛ n ko k'an jɛ ka fini dɔ don o fila n bɛ ka hésiter quoi ne ko labɛn ka ni tɔn dama de don dɛ ala n kɔnɔ sa n kɔnɔ e bɛ ka pressé nin ko in tɛ ko de est ce que miirina wɛrɛ bɛ muso ninnu na ne kɔni bolo tɔn lawuli kun ye an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ayiwa a b'aw bolo Lebu n dɛmɛ su a la ɲɛ tɛ nin dun ka ɲi wala finini ninnu dessin minnu bɛ na an tɛ nin kɛ wulafɛta ye sɔgɔma o la i t'a gɛlɛya i bɛ tisinin dɔ don dɔrɔn kilasinin bɛ nin na quoi an b'o kɛ sɔgɔmadafɛta ye Lebu kelen nin n ko so kura f'u ka na i b'a dɔn de kungorodonna ninnu an bɛ nin cogoyaw fana lajɛ o place cogo man ɲi ten kosɛbɛ labɛn ɛlɛ sini tɛ yen ni n ko n bɛ kuma sisan dɔrɔn an tɛna ɲɔgɔn faamu can tɛ wa i b'a dɔn an ka tɔn wari n'i y'a fara ɲɔgɔn kan sini ne bɛna min kɛ a bɛ caya n'a ye tɔn in cɛlen 1,500,000 joli 1,500,000 e bɛ ka kabaw de la 1,500,000 sini ne ka saga warinin b'o la k'o don furu la wari o tɔ tɛ to koyi mais fo n ka kɛ k'a lawasa de bɛɛ fo bɛɛ ka taa ni nin tɔn in tɔgɔ de ne ko Fimani b'a ka tɔn na a b'a ka kɛ awɔ Fimani bɛ n bara ale yɛrɛ b'a sara ka na a bɛ n bara Libo olu fɛn ninnu tɛ ɲininkali tɛ kɛ sa a kɔni b'a sara normal yɛrɛ la tɔn juru tɛ si ale la yɛrɛ walayi sini ta in kɔni a bɛna kɛ koba de f'a ka lakali f'u ka perese tɔn wɛrɛ ka se walayi ne bɛ ka min miiri yan ninnu dɔw bɛ tɔn wari bɔ min ka sara Libo olu ɲininkali tɛ kɛ ne bɛ e ta sara n ma ban o ma labɛn ala ka sini yira n na amina yarabi n'i ye wari cɛ ou bien i tɛ fɛlɛ kɛ i ka wari dɔ ɲini ka jan donc n'i nana wari cɛ i k'o lasegin o tigi ma pour que an bɛ se ka saga don furu la ou bien Libo sabali sa mais ne ye mun kɛ i bɛ mun kɛ n ka wari la n perese ne ka sira foyi tɛ e ka wari la ne y'o de f'i ɲɛna n m'a fɔ i k'a di ne ma koyi ne ko a bɛna saga min dun wari dɔ ka don o la kɛlɛ t'o la o sabali n jigi bɛ n ka wari sanu ne ka sanu dɔgɔyara yɛrɛ n bɛna nin cɛ o ma se hali ni 500,000 tɔ tora n ka taa sanu jurunin dɔ san o la dɔrɔn k'an par'o la o dun ka di yɛrɛ ye o Lebu yɛrɛ de fana kuma dɔ la i bɛ baro daminɛ dumuni na dɔrɔn a bɛ sin ka tiɲɛ i bolo ten i ɲɛna k'i ka démarche nin bɛ ne bɔ n dabolo kan fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ nin ye dɔrɔmɛ kelen ne t'a d'i ma miirina wɛrɛ t'aw la nin ko modèle ninnu kɔ han labɛn na
Lebo. Et ça, on est wagati na. Au Kadi. Ici. Ni côté. Ne comment les cabos. Femme à faute. Lebo i jɔ tantɔ dɛ ko i tɛ ka na ne lasigi ka muso filanan ko kuma de fɔ ne ye. Ne k'o labɛn. Aw ɲɛna ko miliya wɛrɛ t'anw na ni muso ko tɛ yan. I jɔ n ka kɔn ka n ta fɔ dɛ. Mun bɛ yen i bɛ ka n na sira de minɛ. Bon. O y'an mɔgɔ damadamanin ba bila chômage technique la. Ko mun technique? O y'an ka baara jɔ fɔlɔ. Ayi Lebo. Gɛlɛya b'an entreprise kɔnɔ. Ayi e kɔni t'a fɔ e b'o la. Ni ne taara labɛn ne b'a f'i ye. Han? Kuma bɛɛ fɔ ka di fo. Ka ne furu kana na sigi kalo damadama furu ma taa yɔrɔ si. Ko ne bɛɛ ka di dan n'o ye. Labɛn. N'i wele n b'i wele dɔ wɛrɛ kama ko. Ne ɲɛna ko ne muso de ye. N bɛ fɛ k'a ɲini fɛ sisan an ka dépenses arrondi. An k'a bɛrɛ bɛn yɛrɛ ma. Min ye nansɔngɔ an bɛ dɔ b'o la. Min ye dépenses inutiles ye an b'olu to yen. Hali n kun bɛ sukura dalala min kɛ alimentation ye ka d'i ma. An b'o projet jɔ fɔlɔ. O bila. Alimentation in tɛ o bɛ kɛ I y'a fɔ wa I b'a kɛ. Ne kelen k'o fɔ sigida bɛɛ ɲɛna yan ka ban ko e bɛna alimentation dayɛlɛ ka di ne ma. O sɔn ka nɔgɔn bɔ I ka taa baara kɛ. Kuma caman t'o la. O kuma ka di bɛɛ da fo e Lebo. E de y'i sen da ne ka baara ko kan yan ko kalo o kalo k'i bɛ wari ta ka di ne ma. O wari di yɛrɛ o bɔra kari la ka tɛnɛn sɔrɔ. K'e bɛna fɔ bi de sera k'e b'a fɔ ko ne ka taga baara kɛ. Ah la femme. Labɛn. A kun ka di I ka miiri dɔɔnin. E labɛn bɛ so kɔnɔ I tɛ minɛn ta ka bila minɛn kɔnɔ. I to ne ye, I fini ne ye, I diɲɛ fɛn bɛɛ ne ye, I tɔn wari ne ye, I pari wari ne ye. Diɲɛ mun bɛ ne ma min kɛ e labɛn de. N bɛ bɔ ka biɲɛ na su ni tile. Cogo min na I sago ka k'i ye. Bi ne bɛna f'i ɲɛna dɔrɔn ko n ka baara jɔra. Ne ɲɛna n ko e bɛ kɛ ne ma ladibaga ye. Ne ɲɛna e bɛ kɛ ne ma jigi ye. E de bɛ nin kuma modèle fɔ ne labɛn. I tɛ miiri dɔɔnin. Han? Ne kɔni bolo furumuso ɲuman bɛɛ b'a cɛ soutenir. Nka ne ye hakilina ye ka taa ne ma labɛn. A bɛ bɛn. Ne bɛ taa n épouse la. Ne bɛ nin ko in na. Dutigi ka baara tiɲɛni ma nɔgɔn dɛ. Est-ce que an tɛ nin ko in lajɛ ni hakili ye? Lebo yɛrɛ bɔra ka maɲumantɔ ko kan minnu fɔ sisan. N'i y'a jateminɛ a ye dɔ kɛ tɛmɛnen koyi. Wagati bɛɛ n'a ko. Vraiment a ma nɔgɔn. Ne b'a dɔn ko in tɛna nɔgɔya. N'i ye dutigi sigilen ye so dɔrɔn a ma nɔgɔn. Nka ni Ala sɔnna. N m'a fɔ Ala ɲinɛ ma nin ko kelen in nin baara tiɲɛ kelen in ne ni Lebo bɛ jɛ ka nin ko in kɛ ɲɔgɔn fɛ. A tɛna nɔgɔya dɛ. Diɲɛlatigɛ n'a kow tɛ. E mɔgɔ tun b'a dɔn ko nin bɛ se. Walayi mɔgɔw tun tɛ nin dɔn. N'o tun tɛ a fɔ ne tun tɛna économie kɛ nin wagati in kɔnɔ. O wagati kɔnɔna na walasa n ka se ka sauver. Diɲɛ don bɛɛ n'a dugujɛ kan. Nin ye bi ta fɛnɛ ye. Ala k'an sɔn hakili ɲuman na. Ana mun ti kɛra bɛ ka tɔgɔ ye. Enfin bɛ ka tɔgɔ ye tiɲɛ. Il n'a pas que dit que nous devons commencer la route. Moi, je suis là, nous allons quoi y nasser pendant. Est-ce que vous avez un fil de vélo? Aïe, nous devons faire tant que Bararo est un bolo, la Bararo ne sera avancé.
Kabato le mama ko garo John de Jeno. Ali sambora ko le fo la belle c'est donc l'embora ko le fo la belle. Ayo kon me claque rappeler. Il tu me sujet follow me là. Nana yo kono. Sujet de. Il y a mis blasé sans ça. Mais jolé il. Combien me finir bararo wale do le kanga bararo na sa. Non la belle atira la ngalo. Le bo ngika nika sujet follow kono. Eh la belle voilà sujet de mettre. Abi kono de klo kuntila. Togodi. De bo ne ya beme. Ele ma boka fo de ni yana sa téléphone na. Ko chérie ça va re amse ka nyoron so yoro du mena shuina. Eh le bo. Ah donc le den na ko de la messa. Le bo sabali ni binga salon le kono. Fonga salon kono. O mo sin poya doni. Mais ne madame deni malene ni la belle. Nta ka belle. Ah deni lo de. Non, jongala mais mi filena. Nene daballo. Femme nta ka belle ta ka correct. Nta do femme bla ka belle ta sang. Le bo sabali koi. Au moins. Anima dabla. Kana wele fonga salon no sa. Ma wele sa. Tiga na dama dina ma wele. Na so na wele na ko. Ale de ne wele. Ha? Ni ra ma fini mo ngul ba ntimi do ni. E fana e kunde cuisine ngona. Ha? Non, mais ne tanga to li to la. Ne tanga to li goro. Nga. Me fe me fiana le bo sabali. Sabali ko rokacha. la belle la femme. Sana fara mo kiga sabali kana sabande. Sebe tin ko. Buta wa jo fe han. Andi manya no ko ko tana la. Ke muso ko ne bana ko njale. Yera ubunye biferika ko matana la. Il m'a invité week-end in ami. Mais la belle n'est pas de bro. Bon, on est fait les choix tu boulot ni invité yoro la le week-end in ami ko. D'accord, problème pas là. D'ici le week-end, je vais réfléchir. Donc, on sera dans le Il va téléphoner à Ogaseno. Mécanicien. Ok. Oui, allô? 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 Il y a un réseau. Allô? Allô? Ok. Ah, c'est un problème. Depuis quand les réseaux te sont salon mon air? Comme mécanicien, au appel te gasi gari so so on. Ani ka ko dai. Ni do les réseaux be sonné. Mana gamia na nyadom. On a un problème là, j'arrive tout de suite. Maintenant, il faut juste le temps de changer de rang. Allô? Allô? Les sons des réseaux, vous connaissez? Fait, mécanicien pour nous. Non, bon, nous avons fait durant les réseaux là. Je me change rapidement pour que tu aies mobile. Ah ouais, maintenant mobile. Mécanicien. Ah, les beaux. Mécanicien. Il y a des bonnes bannes. Ayo, a téléphone on tega sonné. Les beaux d'un tarab. Ou mécanicien qui est l'un des deux couilles. Ah, ta saké. Allô, chérie. Il m'a fait mon chéri. Ma chérie de bien. Et mécanicien est mon chéri. Aïe, kabako dando. Aïe, ni réseau comme tu sais qu'à soigner. Les beaux kaboko le dit la canane sur la veine à l'igna foyer. La belle.
Ah, on va Les beaux. Ah. Il y a un mécanicien de tout le monde, c'est ça. Mécanicien, on mécanicien, on mécanicien. Mécanicien, bi ou le mon chéri, ou le bois à les sans les beaux. Et les beaux, à les réseaux sera soin. Ah, la belle, toi aussi. Ne te dis pas, les beaux, ils sont là, là. Quand ils vont essayer comme mécanicien. Est-ce que tu m'as fait l'appel là? Numéro 1 qu'on nous dit. Mécanicien, ah, non, ah, pourquoi il est là? Il a soit il file là, soit bon, fait. Et métamobile non fait. Mini. Hein? Mécanicien non fait. Ah non, métamobile. Un bébé tabi. Les bois en attend. Ah, de là, c'est de là, ici. On fait ici. Il est ici, c'est bon. N'a rien fait. Mécanicien quoi il a rien fait. Aïe, bon. Est-ce que à ce moment de filer ne voulait à numéro là, on fait ça. Hein? Numéro arrêté l'imbi en beignet c'est ça. Aïe. Il te savait donner ça. Tu es pas non monsieur ça filer ne voulait à numéro là là. Comme elle fait tout un téléphone ta mon donc maman ou dans la canne de tipa. Dans la canne de tipa. Qui mine c'est ça beignet là? Allez ça. Bon, et donc, à 15 ans, nous avons un mobile tout, si nous mettons à barrer la mobile. Donc, là, comment faire? Nous avons fait le téléphone sur nous, là, on a un téléphone. Ou bien? C'est un faux, il est beau. C'est un faux. Et nous sommes en train de se dire, c'est toi là, mesdames et messieurs. Bon, fait. Et. Oh. Et puis, qu'est-ce que tu as fait? On te sent la belle. Il faut que femme ça. Hein? Oh, et puis, faire une photo. On a tiré la photo de la belle. Hein? Et la femme m'a abandonné. Et tu as quand même un bon nabo vegan très galo. On a couvert. Ah, il faut que tu aies la barre de ça. Et il y avait air là. Et il y avait air là. 2 heures du matin. Ou bien c'est que tout ce qui est du matin. Est-ce que vous avez un parole de mon partenaire d'honneur? Il était commencé à me donner. Je suis téléphone. Et maintenant, partenaire, on a dit Dana Daranga Barola, n'est-ce pas ou bien? Hein? Partenaire ou des? Ah! Bita est patron à la donc vraiment, moi-même, je suis claqué. Je suis claqué. Il faut un d'air de donner quoi. Les beaux. Il n'est pas patron comme Bédé. Et mais moi, je ne fais pas. Aïe, Dominique Chamanké. Partenaire, c'est la Sabati. Non, bon, vous savez, je suis une bonne quoi. Les beaux. Patron, a forêt cochine, a tout le monde a un agnès de Dimsenuka. Ou un chirafana de l'Union fait. Comment? Le patron ferait la douche, ça. Et la femme va. Je m'en vais là. Comment va non? Ça va. Bon, désolé, vraiment, ma soeur va se faire. Non, il y a madame. Tu as une madame à Bondo là. Tu as contrôle de la nous 100 €. Ah, ok. D'accord. D'accord, on va quitter. À tout à l'heure. Merci vraiment.
Ai mi ka bon appétit yɛrɛ de kɔnɔ sinon i b'a dɔn sisan sɔrɔ ne taara n da mi ka bon appétit de kɔnɔ 22h sera sɔmi a bɛ daminɛ sisan sariya ni hakɛ de mɛnna dɔɔnin o banna sisan n'a ko muso cɛsirilen ko ninnu ko nin heure la o ka di Allô? Kone? Ah oui, ça va. Somro bidi. Eh, Okadi? Amanide. Msile, mumbi. Ah, lebo adumbi ano. Ema soro. Ah, mira chifwa c'est ça. Il faut que ni air comme ça. Ajugara. Mina ci foye sisa ibe yoro jume na nga nye foye mba foye sisa libu uma iga telefone be mi telefone te charge la depuis ne bora bara na bla charge koni ri bora ka ni wuli sisa accident ni ke comment accident ki ga nyama kale bi ki wuli ka desa mi soro accident Shukuru, shuru mbika kumbere 22h. Umano kushina de. Abe niveau de mana. Posto tiba wukon nani dobi no. Ko ani do sera nyokoma. Lebo. Ah? Iti jo. Somni ndok mine bul moko bolla ngono titani yoron na de. Ay aka fe wardo ben. Anna kera waduru iti jo. No wardo ben la bel wardo ben niti ko ni sigide ne ko. Desani. Ne klipi kata kuni musuri la sisa. Ah? Ni bashi do tiki soro dro am muso ti lafia. Shukulina. Ni mano. Wa akwa jugara don lebo itele akui. Bote. D'accord, nakara tout na je t'appelle. Awo. Kaseni nyuma ha. Kuchuni libi moko suroti. Chez la vous mon accueil tout bravo faire ouais il fallait ajouter le bois sera savalé le tabac sera savalé la belle n'est chien chien ça Cara la. Buna dama de kan hakli soro wati dola. Cara la. Nan da kuzo kan yara min ko kan yara min. Lebo. La belle. Kile. O matakali ko kera chukudi. Non, aïe rappelé. Ne avait le mot avec les bons là. Il paraît que des solutions seront là. Donc je me suis dit que Amake, si n'est pas là, je vais passer le voir. Alhamdulillah. Vraiment, comment dire à Chouina, les réponses sur les paris s'il est plein. Surtout Sango et Rabala. Ah ok. Vraiment, quoi la galafia d'âme. San Doubeji, on s'en a sur le bras pour. Je vais me reposer. Je vous gagne une réaction. Je voulais te l'aider, je voulais te l'aider.
mi ye domina o ya doye ala ka lafiya di cɛ ma. Allo copine, voilà, et il y a une forme où il y a une photo de moi, ça y est, mais il y a 500 € pour qu'il y ait une lajɛ quoi. Copine, vous connectez l'inter. Voilà, et copine, ni nga vocal est vraiment c'est qu'un journal quoi. Moi, j'ai vaccin ani bazin à flaver, il y a chima. Bazin il y a quand trop né à l'enya apprécié, mais son une forme calée quoi. Ou l'ambé chinindron be orange money blaye kuna. Voilà. Je m'attends TikTok fait ça fait après qui va le leger. Ah, c'est ndo ara bon. Bul permet ga fendo bo minu tan dambe minu tan ka anta bule, hein? La belle liga la jaga nous blaye de nouveau là. Tu es bon à ligne ça? Eh body. La belle. Hein? Quoi est-ce que tu as ligne moi? N'était quoi? N'au de fois. Aïe, il m'a fait. Et ma foi, ça connaît que tu as ligne. N'était ça? La belle. Kabin ala de kuma mais siglembe et kilembe téléphone na kuma. Hein? Na fara mo be ko ngabo bararo la clé pour tout rentrer no wati kilembe mbolo pour que ni musa siga faire na salon o de ga ga téléphone diri ko kuma e le bonyi téléphone bla ça na boroke enjo e ni ga téléphone da ga boroke ne ne ko na do ne be ko ngabo bararo la kana kele ne be na sigi téléphone la be kele ne be sigi salon si ne be ne na photo 3h du matin. Comment? Le boko 3h du matin wa 3h du matin ayo to e ko ore o to te téléphone ko yi ay kabakudo oh 3h ni bana de bu keleni sigle mana chiana de mere akli kunta feo ni copine mana baro damne ta de bi na fembe de ko hein wana groupe ni keleni ni be groupe tani la a chaîne cité keli ni on connecté droit vocal be jigin wani mami ta jabi droit problème willa mage chokodi ese ni tin retiré ka bo groupe nuna sinon ne ka furu be feka abif so ka da fere li bo 10 minutes 3h du matin doni nu te nga koy de mu ma retiré amasola jama foli blanga groupe préféré uga nga dem le groupe jangal wala ki Koko awo ko chogori groupe janga wala ki kadam ne sanfe fo duguma o bele jelen folo che mo ragara fo mai ni jonga fuli bloma aw swali maro yemoni d'accord aha me soni ay bo anga jiga ha ko mani ya dani mo ko man trone bege koko ko man tigu awa kono Koudouman drone de foyer non Koudouman du mene be dubla ayo foyer la sa Koudouman du mene be yoro Koudouman ni be dubla ne mon fa fe ne be ngane nouvelle dawma suspense ay bomba foyer la sa ay boy sera ay banga jigi baroka do bani yala ni ame Koudouman ni ame janga wala ki ni ame tankunga téléphone d'André man bi bolu de ko ben jole be ka kunu fe ah e na ko majume me pisi bomba hele man ko problème chamantala ni mwe ay ne ramuna téléphone le ko sama ni mu ngenna ibe mi kala mi me ka téléphone de go de kala amana ko da sera dana e tebe bo baro la ki dawa ka fo kasani nyamba e tese bo fo ko téléphone ko da bare ah le boni me yesa mi me foli ay e tese la ni o sita wala be ay ma foli ke Chamana me micro donda la folie téléphone flé bolo faut que ta famille que regarde téléphone flé ni kuma chama ne gatenna ne mon ndanga sama munganda ne mo ikanna je ani kara rete ka so ngamene ne wanten fere den fe lebo on den fe lebo
Ah, cɛ labɛn fana mɛnna dɔɔnin sa. Ah? Ko kun bɛ k'a kɛrɛnkɛrɛn de k'a filɛ ɲɛ. Bi to yen n'i ye nin dun a kuma tɛ kɛ nɛnɛ k'a fɔ n ye. N y'a k'i ka to yɛrɛ de ye a sanulama. Labɛn. Ne ye mun ye? N de b'o to kɛ. Nin ye mun ye? To n dun bɛna to in kunna ni ma dɛ to kɛ. Ni ma miiri Ala ma min bɛ n dan b'a bɔ. Han? Ka kɔgɔ ka dumuni na kɛlɛ. Kɔgɔ? Téléphone bɛ bolo gabo kɔnɔ. Téléphone bɛ bolo. E ye mun ta sisan? Donc i taara to téléphone digi yɛrɛ ka kɔgɔ fili n ka na quoi. Téléphone tɛ ne bolo koyi. Labɛn. Ne ma kɛngɛ de yan. Donc kɔngɔtɔ bɛ taa baarayɔrɔ la sa de. Sabali sa. N kɔngɔtɔ bɛ taa baarayɔrɔ la. Sabali sa. Cɛba ka bɔ ne kɔrɔ. A jɔlen lajɛ ko i t'a si dɔn. Ni kɔni da mana fɛn min minɛ ka ban nugu bɛ ban o la wa? Kelen tɛna an ka to dun yan. Kɔgɔ o gan'o la cogo di? A kɛra fama ye koyi aw ka yɔrɔ duman na yen a n'a kilima anw bɛ funteni de la yan. An sɔgɔma. An se ma chérie ça va? Labɛn. Ça va? Mɔgɔ dɔw nana an fɛ yen sisan walayi. Aw dun aw b'aw ka bɛɛ lajɛ mɔgɔ tɛ k'aw déranger nin ko ye a fɔ n ɲɛna sa a fɔ n ɲɛna i bɛ ba jumɛn de kan sisan anw kɔni kuran tigɛ ba ni ko dun an b'an cogoya de la yan. Labɛn lebo dun. Lebo wa? Esa tɛ yen so kɔnɔ hakili a bɛ de a kan ka kɛ yen mɛ continue ma chérie. Et les enfants denmisɛnninw dun basi t'u la kɔni ça va a kɛra fama ye koyi kow ka ca kow ka ca. Allo lebo ne balimakɛ ça va? Anw filɛ i fɛ yan awa bɛ yan. Nin bɔrɔnko in dun nin bɛɛ y'aw ka kilimanw ye yan mais ma chérie yɛrɛ bɛ ka bonya dɛ i k'a lajɛ i ka régime dɔɔni kɛ i ɲɛ b'a la anw tɛ bɔ an cogoyanin na kuma kelen bɛ ka lebu dɛrɛ n'o de ye yan cogoyanin na kuma bɛ cɛ. Labɛn. Lebu. Mɔgɔw kana ne fɛ yen e tɛ taa ne wele fo ne ka ne wele téléphone na ko bɛ yan. Ma chérie, ça va? Tu es docteur? Ko cogo di wala a kɛra tile fila ye koyi denmisɛnninw dun. Sisan ne y'a dɔn k'u kan ka bisimila. Ka ci dɔ d'i ma. Lebo ne tun ye mɔgɔ min ka kuma f'i ɲɛna baarako la ne n'o de nana bi. Ok jeune homme ça va? K'o ka ɲi. E nana n'i ka CV fɛ. Ok mais match ma e ma fɛ. Ok. Lebo on est tombé bara. A y'aw sigi dɔɔnin sa. Ma chérie Aïssa i jɔ n ka ci di ma n bɛ na nin ci ta la n bɛ ci ta ka na sa. Labɛn. Ne ma kɛngɛrɛ de téléphone ko na. Ne ma kɛngɛrɛ de téléphone ko na. Lebu mun bɛ appel vidéo de la sa. E bɛ appel vidéo la ne balimamuso kana n fɛ yen e tɛ se ka téléphone bila ka kuma o fɛ. Fo n'an ma téléphone minɛ la ne la. Sisan n'i ye téléphone minɛ hali bouton ma i t'a ye ɲɛ na. Attendez-moi là, allez, attendez-moi. Ai mɔgɔ yɛrɛ tɛ se k'i ka appel kɛ. O fana sa. A kɛra dɔ ye sa o. Tiɲɛ na k'a sɔrɔ kuntigi yɛrɛ de don koyi balimamuso kuntigi. Cɛ. Non, ala minɛ sa.